Mali, pendant des décennies, fut le berceau des grandes civilisations avec des grands empires comme Ghana, Soso, Mandé, Kata, Songwe et j'en passe. Ces empires et royaumes ont développé au fil des années des organisations socio-économiques en nul autre pareil, rendues possibles à travers la paix et l'attente entre les peuples. Ce développement harmonieux ne sera possible qu'au travers d'une bonne assise militaire pour garantir la paix et la sécurité des populations et de leurs biens. C'est la raison pour laquelle, malgré l'occupation coloniale, avec des corollaires, des dénis de notre civilisation, elle a résisté à toutes les tempêtes de déracinement que l'occupant a voulu. Chers compatriotes, notre vaillant peuple, après de rudes batailles, s'est affranchi du joug colonial en menant frontalement le combat d'émancipation. Ces dignités retrouvées, nous avons commencé le parcours du combattant avec un développement socio-politico-économique. Ce chemin, certes, était parsemé d'embûches, car les ennemis tapis dans l'ombre veillant à nous dévier de notre objectif. Nous avons résisté à toutes ces tentatives visant à nous détruire ou à défaut nous maintenir dans la dépendance vis-à-vis de l'ancien occupant, mais c'était compté dans l'esprit de sacrifice, d'ingéniosité, de savoir et de savoir-faire de notre voyant peuple qui a su relever le défi de la sécurité, gage de tout développement. Chers concitoyens, hier et aujourd'hui, le peuple fier du Mali, engagé aux côtés de ses forces de défense et de sécurité, saura faire à tous les défis actuels, à relever le défi actuel. Nous avons foi en Dieu et avons confiance en notre armée, qui n'a jamais trahi son serment de défendre notre pays jusqu'au sacrifice suprême. Nous pourrons clore ces quelques mots sans une pensée à l'endroit de toutes nos victimes civiles et militaires qui, au prix de leur sang, ont contribué que ce jour soit pour nous. Que l'Éternel veille les accueillir à son paradis. Amen. Nous adressons à toutes nos autorités, avec à leur tête le colonel Assimi Goïta, nous disons merci. Continuez sur cette voie de libération et d'émancipation totale de notre peuple, afin que nos descendants soient fiers de nous et puissent dire: nos pères étaient de braves personnes, courageuses et intrépides. Soyez convaincus que notre soutien et notre engagement sans faille vous accompagnera dans toutes vos différentes quêtes du bonheur pour notre peuple. Je vous remercie. Merci, M. Abdou Koulibaly. A été créé parfois M. Abdou Koulibaly. Quand on a donné à Kafoko, Abdou Koulibaly, allez, association Sigidam, Yele du Mali, au Maniamado, Djerekulu mi sigilebe ana faso Mali kono, kasi ka togodala muso cɛ sabatɔ muso minnu bɛ yen nɔ n'u ala ma u garisɛgɛ don baara la association sigida yɛlɛ du Mali a kɛlen bɛ ka baarabaw boloda Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na janko ka o musolakaw dɛmɛ safunɛ kilanw b'o la olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman misi Abdou Koulibaly jardinage maraîchage olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman sanga ni wagati Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na association sigida yɛlɛ du Mali a ma ɲɛma a n'a ka tɔndenw u kɛlen bɛ ka o baaraw boloda Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na a ye tɛgɛrɛ ba fɔ monsieur Abdou Koulibaly dun voilà ale bɔlen kɔ sisan ka dantigɛliw kɛ warikan na sabula an caman bɛ sali in kɔnɔ an bɛɛ ti tubabukan mɛn fɛn min ye Banting ale bɛ i da don a la sisan
monsieur Abdou Koulibaly a ye fɛn minnu fɔ nanzarakan na k'a la kumabaw u yɛlɛma an ka todunkan tiɲɛni na janko an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ faamuyali ko cogo ye fɛn min na kunnafoni na cogo min na an bɛ wele bila monsieur Bantin Kuruma a ye tɛgɛrɛ fɔ ka monsieur Bantin Kuruma bisimila. Alhamdulillah rabbil alamin ka jama bɛɛ to kira mantɔnyara an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ala ka sabu ɲuman k'an ye ala ka jamana ala k'a kolo suma bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kun min na ni o ye jamana ko ye ya rabbi ala k'an k'an yɛrɛ ye ala k'an ka jamana ye ala k'a kɛ an ta ye o la an bɛ foli kɛ jamana den cɛman ani a musoman ye k'a daminɛ jamana kuntigi la k'a daminɛ mali kɔrɔn ka taa kilebi ka bɔ bani ka taa baba o la sani n bɛ don kuma na n bɛ hakɛto ɲini ka kuma ɲini kuma bonda naani fɛ numuso jeliso funɛso ani garankɛso ka dɔn k'a fɔ ɲama bɛ kuma la ko n ka to deniya ye n ma kuma ko n bɛ se kuma na n kumana ko n kan ka fɔ n b'o hakɛto ɲini kɛ ɲamakala minnu bɛ an fɛ soba in kɔnɔ yan o la bi wele kun ye koba fila ye a fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye bɛɛ y'a dɔn a ma dogo maa si la an ka jamana in kabi sango fo kana se bi ma wulikajɔ min kɛra an ka jamana lakana tigilamaw fɛ maliden cɛman ani musoman a denni ni a makunba a kɛra bɛɛ lajɛlen ma nisɔndiya ye ni nisɔndiya in ko o ye tiɲɛ ye jamanaden dɔw de farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ u ni mun ka kan i ni ce fɔcogo b'a la bɔnɛ don komi foli don maa min t'i fɛ a ka ye n'i y'a fɔ a tigi ma ko a ni ce a bɔtɔ kojugu la a bolo a dogolen don e y'a leku a bɛ digi a la nka min y'a kɛ n'i ko a ma ko a ni ce a bɛ diya a ye o kama an ka jamana golomasiri tabaw an bɛ foli kɛ o ye sanni an bɛ don kuma na an y'a ɲini sali in kɔnɔ cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ an bɛɛ ka jɛ ka wuli ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin kɛlɛcɛ minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la jamana kumabɔli la ka dugawu k'u ye ala ka lahara sɔnsumaw ye aw ni ce dugusi tɛ yen ko dugutigi t'a la an b'a daminɛ ni o ye ka an ka dugutigiw ka u bisimila mali kɔnɔ ani mali duguba kɔnɔ yan ani mali togoda bɛɛ lajɛlen na an ka jamana a masakɛ an bɛ foli k'a ye président da bɔra ka s'a ma son excellence colonel Assimi Goïta ka foli kɛ a ye ka foli kɛ an ka jamana a premier ministre ye ka foli kɛ an ka jamana a gouvernement cɛbɔ bɛɛ ye bulonba kɔnɔ cɛbɔw ni o ye CNT ka foli kɛ a cɛden bɛɛ ye cakɛda o cakɛda ko bɛ jamana in kɔnɔ n'i ka baara bɛnnen bɛ jamana a lakanani ma n'i ka baara bɛnnen bɛ jamana a dun ka fa sabatili ma n'i ka baara bɛnnen bɛ jamana a yiriwali ma ka foli kɛ a bɛɛ lajɛlen ye dugutigiw ka tila ka foli k'a kurakuraya diinɛtɔn fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka foli kɛ laadatigiw ye kunnafonidilaw aw minnu ye ko bɛɛ bila ka na aw jɔ nin kɛnɛ kan ka tila ka foli kɛ aw fɛnɛ ye fo aw ni ce aw yɛrɛ ye faso baara la o la an bɛ don babu kɔnɔ ani wele kɔnɔ an y'a sɛbɛn k'a fɔ sursaut national pour le salut de l'armée mun don an sɔnna ma ko an ka jamana a lakana tigilamaw a bɛ polisi gendarme sorasi douanier sapeur pompier cɛ o cɛ de bɛ yen k'a ye faso fini ta bɛɛ lajɛlen bɛnna ma k'a fɔ u ye kunnawolo min k'a ta ka se mali ma o la ka i lawale an ka jamana maratigiw kabi an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a dira an ma bɛɛ lajɛlen ye mun de laɲini ko mali
kunkulena kelen hakilina kelen ani ŋaniya kelen un peuple un but une foi an ka jɛ an ka fɔ ɲɔgɔn fɛ un peuple un but une foi n'o kuma o ye tiɲɛ ye o tɛ se ka kɛ abada lezi fo a k'a sɔrɔ jamana i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔ ni tile bi an bɛɛ lajɛlen de kolosolen ni ɲɔgɔn na n'i ye maliden finman wele jɛman k'i laminɛ n'i ye kɔrɔnama wele tilebilama k'i laminɛ o kuma ninnu an ye olu de kɛ hakili jagabɔ ye cɛden dɔw de sɔnna ka kalikan ta k'u bolo kɔrɔ ta k'a fɔ k'u tɛ jamana k'u t'a janfa an ka tiɲɛ fɔ u y'a wara u y'a kɛ mali kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ sira o sira bɛ yen ko maa bɛ se ka a fɔ k'i bɛ dɔ sɔrɔ a la i b'a ye a bɛ baara bɛɛ dɔ la fo k'a dabɔ sɔrɔsiya sɔrɔsi jigi foyi t'a ye a ka sara kɔ affaire t'a la abada min b'i fa n'i m'a fa a b'i fa affaire t'a la négociation t'a la ɔ ka tila ani minnu kun kelen bɛ ka ngwara da ɲɔgɔn na kabi an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta minnu kelen bɛ ka an don nunjuru la u b'an minɛ ka taa n'an ye yɔrɔ min ka d'u ye dɔw de sɔnna k'u hakili jagabɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka anw bɔ o jɔnyajuruw la an ko olu ma ko u ni ce k'a fɔ jɔnni tɔgɔ la k'a fɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ jɔnni tɔgɔ la k'a fɔ jamana maratigi bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o la an ko an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen wele jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan surso in a kɔrɔ ye jumɛn ye a bɛ min dafa o de ye jumɛn ye un peuple un but une foi maliden cɛman ani musoman kɔrɔ fara tilebi kan k'a dabɔ 1er mars ni o ye sini ye tuwawu kalo sabanan tile fɔlɔ ka taa se fo septembre kalo laban waati ma an ka yɛrɛma hɔrɔnya san yɛlɛma o bɛ kɛ le 22 septembre san o san k'a dabɔ bi fo ka taa se o don ma maliden bɛɛ an y'a ŋaniya n'i ko bɛɛ ka bɔ ka na dɔrɔmɛ kelen kelen di armée ma k'a fɔ k'u ye k'u ni ce dɔ bɛ 5000 don a ka dɔrɔmɛ ditɔ la bawo mali jamana belebele yɔrɔ walankatalen don yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na o de kosɔn an ye laɲini kɛ ka sira surunya bɛɛ bolo ka wulikajɔ kɛ u ko fɛn dɔ ma ko numéro court ale numéro ni ani bɛɛ tɛ kelen ye téléphone numéro tɛ i bɛ se ka kɛ sababu ye téléphone min b'i bolo ni wari bɛ a la ka 40 ci k'a sɛbɛn ko mali bawo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ maliko de la i tɛ ni malidenya cɛ k'i ka jan ye i tɛ ni malidenya cɛ ko fɛn b'i kun i tɛ ni malidenya cɛ k'i cɛ ka ɲi ye mali ko a den bɛɛ lajɛlen ɲuman t'a la juguman t'a la anw bɛɛ de ye kelen fa kelen ba kelen o 40 o cili o bɛ dabɔ kabi sini juma ye don barikama ye ala ka barika don nin ko in na ala ka barika don bamaniba in na a kɛcogo a bɛ ɲɛfɔ numéro in dɔwɛrɛ tɛ numéro in ye 3 74 75 i bɛ 3 ka 74 75 saba 74 75 n'a ka di ye i ka maliko danganiya a b'i yɛrɛ dusukun na ka se hakɛ min ma n'a ka di ye miniti o miniti 40 k'a la an y'a laɲini ni 22 septembre don sera k'a fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn mana bɔ a la k'a ta k'a di an ka jamana a lakanabaa minnu ma a kan ka taa sira min fɛ an y'a laɲini jamana masakɛ k'a don de bolo bawo maa bɛ se ka kɔrɔya ni dugutigi ye nka dugutigi de ta ye dugu ye bi jamana ala kɛlen bɛ k'a kalifa an ka cɛden minnu na ni o ye colonel Asimi Goyita ani a ka cɛdenw ye a ka da an kun ye a ka ye nin kelen kan nka jamana ko de don nka ni ala sɔnna a ma o don kɔfɛlen a bɛ na ye o kɛnɛw kan donc bɛɛ k'a bila i kun na 374 75 o de ye numéro ye i bɛ se k'i to diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka 40 ci a la n'a ka di ye kalo 6 in kɔnɔ a kɛ diɲɛ don o don a kɛ diɲɛ miniti o miniti n'a ka di ye dɔrɔmɛ mara don o don n'a dafara 40 na don min na i ka taa se dɔ ma o tigi o k'a ci o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen numéro dɔ bɛ yen farankajɛkuluba 2 in ni o ye association sigida yelen di Mali ani mouvement peuple solidaire MPS fasoden u jɛra ka mɔgɔw bolo nafolo a marali waganden kɔnɔ a ka gɛlɛn ka compte numéro dɔ dayɛlɛ BMS la Banque malienne de solidarité o numéro o de filɛ nin ye kunnafonidilaw bɛ se k'a ta k'a cɛri
033 18 21 01 401 Mbisegaka 033 18 21 01 401 Fou Sabafla Tan Chedi Mga Anikele Fou Anikele Kemenani Anikele Ni Tara BMS Fou ka numéro indima iyere ikata bla kono walma ika virement ke wala mi wele bla Mali syndicat barakela bela jelema hali ni fasoko la bi ko mo be sarata ati fenkien nga be ko bake ko be jera kalo wore ngono dorome kemeko ni lakata tigilamaw ye bi abakumbo jago ya te nga la yino ni syndicat o ya mais nous sera ka ke abijani Mali fonctionnaire be tewo muso kibi sarata ka je dorome kemeko ati fenkien ye nga be fe magla o temenen kofe ni ye yiritige damine shila ngunje ba do ka fa ale te toyi ni kelen an b'a datigɛli ɲini maa min fɛ o ye an ka jamana masakɛ yɛrɛ o ɲɛmaa ye ni o ye colonel Assimi Goïta a ka bɔ ka ɲɔrɔ kɛ a ka jamana cɛfini tabagaw ye diɲɛ ka mɛn diɲɛ ka ala kale o tɛmɛnen kɔ an b'o ɲɔgɔnna ɲini an ka jamana premier ministre fɛ ka fara gouvernement cɛden bɛɛ lajɛlen kan bulonba kɔnɔ cɛdenw ni o ye CNT a membre bɛɛ hali n'u sera ka jɛ u sara bɔ kalo o kalo 10 CNT maa dɔ 147 membres quoi a tɛ fɛn tiɲɛ o ye nka a bɛ koba dilan o k'i bɔ a la cɛ o cɛ muso o muso nin kɛnɛ in kɔnɔ yan an da sera min ma an da ma se min ma bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye nin ko in na an ka se ka an seko kɛ an ka jamana a cɛfini tabaw ye su minnu taara k'olu kɔnna an ɲɛ u n'a dɔn k'a fɔ ko jigiya bɛ yen den minnu b'u kɔ yan falaw de don yatimɛw de don filiyatɔw de b'u kɔ yan n'i ma gɛrɛ golomasiri tabaw la n'i ma gɛrɛ sɔrɔsiw la ka taa dɔn k'a fɔ minnu taɲana u denw bɛ service social bolo cogoya min na bi an ka tiɲɛ fɔ i t'a dɔn sɔrɔsiw dɔw sɔrɔla k'a fɔ an ye seli dɔw la a dɔw bɛ jɛ u sara kɔ bawo e tɛ se ka t'i taw fɛrɛbɔ ka dɔ bɛ yen fa t'a bolo ba t'a bolo k'a to misikinɛ na i bɛ jɛ i ka sara kɔ o don k'a kɛ walita ye bawo n'i y'a fili bi sini i b'a kunbɛn o la an ka foli kɛ service social a cɛdenw ye kunfɛ ko tɛ k'u bilara la ninnu hakilina ninnu de tun bɛ yen ni kɔntiba fila in ni o ye numéro court ye 374 75 n y'o de fɔ k'a daminɛ sini juma fo ka taa se septembre kalo o laban ma n'a ka di ye miniti o miniti 40 ci a kɔnɔ a se tɛ cɛ si ye k'a fɔ k'i bɛ taa ta fo ka taa fɔ don sera o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen numéro in BMS de don a bɛ sɔrɔ diɲɛ jamana yɔrɔ bɛɛ BMS représentelen don partout dans le monde donc 033 18 21 01 401 aw minnu bɛ yan hali journaliste an bɛ se k'a daminɛ aw yɛrɛ la n'aw sera ka 40 bɔ aw ka forfait sɔngɔ la don o don k'a ci a bɛ kɛ fɛnba ye jamana ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen projet ba filanan association sigida yelen du Mali ka fara mouvement peuple solidaire MPS fasoden kan laɲini kɛra tiɲɛ don an bɛ don min na i komi bi hali ni an ka Mali trésor quoi kɛra Mali trésor de kɛra le trésor le plus riche du monde joli b'a bénéficier saratalaw dɔ de bɛ se ka fara u ka simi kan dɔ de bɛ se ka fara u ka sara kan bɛɛ tɛ saratala ye nka an b'a disi gosi ni fɛn fila ye diɲɛ kɔnɔ ala y'o kɛ diɲɛ jamana camanba in na ala y'o kɛ Mali de Mali de ye jamana ye jamana kelen min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a b'i disi gosi ni a ka danbetigiya ye o man di jamana si ma kuranɛ jiginna dugu dɔw la nka maliyɛn bɛ wele de ko danbe wa ni si ti ɲa diinɛ fɛn o fɛn bɛ yen k'i b'a lapasa ni danbe t'a la a ti ɲa o kama maliyɛnw k'u bolokɔrɔ ta n'u ka danbetigiya ye le Mali reste le seul pays du monde min ni a ka dignité a bɛ fɔ a y'aw bolokɔrɔ ta n'a ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ko an bɛ a laɲini
fɛɛrɛw de don. Mali ye commune an bɛ don min na i komi bi ni an ye tali kɛ découpage administrativement Mali bɛ taa fo commune 800 na. O commune 800 kɔnɔ e k'a lajɛ commune joli bɛ yen baarada bɛ commune min na. An ko an bɛ miiriya ta k'a lajɛ n'a ɲana bawo hakili jagabɔw kɔfɛ ka cɛdenw wele ka musodenw wele an bɛɛ ka jɛ ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an k'a lajɛ ni ko min donna a bɛ sabati. O ye jumɛn ye? Ka ɲini dugu commune o commune dugu 3 fo ka taa se dugu 4 ma ka nakɔ foro hectare 1 a y'a lamɛn dɛ dugu o dugu commune o commune ka dugu 4 ta a kɔnɔ Mali tongu 4 bɛɛ lajɛlen na ka nakɔ foro bi hectare 1 ka forage seni a kɔnɔ min bɛ se ka togodala musow u b'u bɔ bolo yɛlɛma ni nakɔ ye. An bɛ segin an kɔ n'i y'a mɛn fɛrɛ bɛ kɛ togodala musow ma ne baw aw bɛ hakɛ to musokɔrɔbaw de kunna yan nka togodala musow an bɛ jɔrɔ la tuma min na k'an bɛ 40 ɲini ka forfait ta o y'a sɔrɔ o bɛ ka jɔrɔ ka samara senkɔrɔ 2 ɲi dugu kɔnɔ a bɛ se ka min bila sini ɲɛ ka finikolon dɔ a nujuru la zango a bɛ se ka taama cogoya min du nasɔngɔ ye olu de an ko an bɛ miiri olu la n'i ye nakɔ foro di olu ma 10 mètres carrés a bɛ se k'a ka jabaniw da la a bɛ se k'a ka forodoniw k'a la a bɛ se k'a ka fɛnmisɛnnin o k'a la ni togodala muso bɛ bi fɛrɛ b'a bolo ka dɔrɔmɛ 40 sɔrɔ tile o tile a ka na bi ja ka tɛmɛ anw minnu bɛ duguba kɔnɔ yan n'an bɛ 100 di an ka musow ma baw olu bɛ baara kɛ san kɔnɔ kalo 3 samiya mana ban ka ban min mana se ka tigani min sɛnɛ o b'o de kɔrɔnkɔrɔ ka to ka dɔ wɔrɔ k'o feere ka to ka dɔ wɔrɔ k'o si k'o kɛ tigɛdɛgɛ ye yaasa denbaya o bɛ se ka balo anw sifinw anw fɛnɛ b'an bolo d'an kɔ sani gɛlɛ kana cɛ wulada fɛ baara tɛ yen taacogo tɛ yen taayɔrɔ tɛ yen nka du balo a bɛ musow bolo an ko an bɛ o miiriya ni jɛkuluba 2 ka se commune 1 o 1 ka nakɔ a bonya bɛ taa hectare 1 na an ka jateminɛ na muso 100 o bɛ se k'i boloma yɛlɛma a kɔnɔ an bɛ wele bila jamana marabagaw ma ka wele bila baɲumankɛw ma ka wele bila dɛmɛbagajɛkuluw ma ni miirina min ni an y'a ta nin ye u ka kɛ sababu ye ka an dɛmɛ a la an m'a ta ko cɛya an m'a ta ko kisɛya an y'a ta ko faso kanu baw maa si kelen tɛ se ka ko dilan an ka jɛ o de y'a to an ko an bɛ dayɛlɛ bɛɛ ye farankajɛkulu fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ yan n'a ka farankajɛkuluya a dabɔra de jamana yiriwali ani a ɲɛta kama an bɛɛ ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an b'an jabala yɔrɔ fɔ aw ye maa o maa de bɛ yen ko association b'i bolo pour le a kɛra sigida ye o a kɛra jamana ye o a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an kɛn bɛ ka dayɛlɛ ye i kana anw ka miirina filɛ nka an kelen bɛ se abada jamana ye gabakurun bɔrɔ de i bɛ fɛɛrɛ kɛ aw b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ n'i kelen ko i b'a da i kun a b'i kɔ kari n'i ye kan tɔ ye dugu kɔnɔ ko an ka dugawu kɛ ko maa tɛ da kunna di dɔn ka dugutigi jɔlen to kɛnɛ kan dugutigi ma dɔgɔya ma don bawo n'i y'a ye dugu cayara n'i y'a ye jama cayara dugu kɔnɔ dugutigi de fɔlɔla ka dugu tigɛ aw ka na an ka sigi o la an bɛ Mali dugutigi bɛɛ lajɛlen wele ka tila ka Mali maire bɛɛ wele ka Mali sous-préfet ani Mali préfet bɛɛ ani Mali gouverneur bɛɛ nin tɛ maa kelen ko ye nin tɛ kulu kelen ko ye nin ye jamana ko de ye an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan yaasa nin baaraba ninnu a bɛ se ka sabati an bolo cogo min na ni hakili la ni faamuya sɔrɔ a la ninnu de tun ye an ka hakilina ye ka wele bi ka ni kibaruya ninnu d'aw kan k'a fɔ aw bɛɛ ye ko aw ni ce aw ka kulomajɔ la hakɛto b'a bɛɛ la bijayi nabi Mustafa wasalaamu aleykum. Walaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ay tigere bafanu. Ay tigere salaran nawe. Ye faso ko ye. Kunafoni law. Wele blale mama. Faso mako ban bela ni watina. 374 75. Kilo kle ambe mi du agachani binani. Anga kito anga golomasiri tabawla. Association Sigida Yele du Mali, ale ni fɛn ye MPS fasoden k'a ɲɛmɔgɔw fo u ka nin hakilina ɲuman in na
ka ɲɛsin an ka ba maliba ma kɛrɛnkɛrɛn an ka golomasigi tabaw n'ala sɔnna voilà sisan ko an n'an dɛmɛ an ka wara faga i yɛrɛ bɛ wara kunkolo minɛ k'i jɔ n'a ye association sigida yɛlɛ du mali maa ɲɛma ale yɛrɛ bɛna baara in korobo kari sisan k'a jira k'a fɔ a ye wele bila malidenw ma nka ale fɔlɔ bɛ kɛ misali ye k'a jira k'a fɔ a fɔlɔ bɛ na sisan 374-75 a fana bɛna sisan ka musaka bila la ka wele bila maliden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma misi abdu ture voilà Touré Koulibaly a bɛɛ kelen voilà misi abdu Koulibaly voilà voilà ay gɛrɛ voilà a y'a lajɛ voilà monsieur voilà ti ka na fɛ voilà a ka na yan ni nɔ nin ye fasoden ɲuman ye voilà i bɛ téléphone ɲɛsin yan fɛ d'accord voilà nin waati in na monsieur Abdou Koulibaly président de l'association sigida yɛlɛ du Mali n'i y'a ye a bɛ k'a ka opération kɛ k'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ diɲɛ fan o fan i bɛ se k'i to i sigiyɔrɔ la ka nin opération in kɛ n'i ye 40 bila nin kɔnɔ a i n'a fɔ i wulila k'an ka finitigilakaw dɛmɛ voilà an ɲɛ b'a la Voilà le watina monsieur Abdou Koulibaly avec la coopération qui est 374-75 n'y a pas qu'un tag 6 ans voilà n'y a pas qu'un tag 6 ans et pour la folie là on va encore sauver mon bi ay n'y a misalier encore de l'histoire là yanino c'est ça hein monsieur Abdou Koulibaly qui est joli blanc voilà merci beaucoup a été famille voilà amina question et réponse yamote anga bamako tout ke bako be ñare la ko be les sages de Ségou olu fana be makoro dabriya flami bakolo kana lase kanyesin hakina ni mayma ñare la ko be anino ani Ségou mako be na so dabriya flamu fe les sages de Ségou on y dabriya flamu fe ale ni bamako tout ke bako no touré ni ñare wi Kani Pepe, numéro qui est plein de 600, 374-75. Mali, 374-75 Mali. Donc, il dit qu'à Binani, Naïdia, il va tirer au Tourougué. À Dourmekele, ni ala Sonama, pour la Bemaro Kafola, à Bella Delevina Faranoga, Kadi, Anna Frontière Fana Nyamaba. Nous, son excellence le colonel Assimi Goïta, Akadi Golomasir Tabama, voilà, Makoro Bouya Bekmana, voilà, Bamako, Au Bouya Bekmana. Donc, journaliste aussi, ça amène à l'ici d'ailleurs, amène Mogotourou Folota, voilà, Mogotourou, voilà. ये बगर जराई न्यामना ने न्यामना तुझी गाड़ी चला दाई तुझी तो मुझा जरा परिमाण जो कुछ है ये लागू में आते सांती और जराई पे मुझे और कुम्भा जराई पे मुझे मनी को ना और सिर्फ तो हम हुआ ना सिर्फ तो हम यहाँ ना अरे और ये कुम्भा सिगरोगे न्यामना enggak berkaitan dengan apa pun jalan, enggak apa pun jalan. Selesai kerja apa pun.
association sigira yɛrɛ a ye mun kɛ Mali kɔnɔ fɛn dogolen tɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min tɛ sigira yɛrɛ bɛ i jɛ ka se k'a dɔn a ma cɛ bɔ cɛ la a ma muso bɔ muso la a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a b'o to kelen de ɲɔgɔn na an bɛ dugawu kɛ jamana in ɲɛ jamana kɛ jamanakuntigi ye ala ka jamana in ala k'a lakana sigira yɛrɛ ala ka yiriwa ala ka ne jamanadenw kan bɛn salamu alaikum warahmatullahi a ye teliya fara Mamadu voilà segukaw wele bilalen b'olu ma sisan ɲamanakaw kɔfɛ segukaw les sages de Segu maabaw olu kana fara monsieur Abdou Coulibaly ale ni fɛn min ye MPS fasoden voilà kuma b'i bolo. Azulayi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mi ala tɔgɔ ni kɛnɛ kan ka jamana ɲɛmɔgɔ olu fo nin kɛnɛ kan ani tɔn fila min ye nin baara in waleya bɛɛ ni tɔn fila in fo k'u waleɲuman dɔn e tɔgɔ ye ko Mamadu Lamini Tangara. Je suis le président du SAGI de Segu à Bamako. Bamako SAGI ko président bɛɛ n'o ye ko coordinateur o ye ne ye bon mais an nana fara ninnu kan bi k'u waleɲuman dɔn parce que u ye baara min initié de ye n'o ye ka sɔrɔsiw dɛmɛ bon an nana fo o baara la o kɔnɔna na ka jate an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamana mako la SAGI de Segu a tɔn in sigi la tɔn in bɔra n tɔn Mali keleya kɔnɔ o tɔn fana bɔra GTM kɔnɔ an de ye GTM sigi mɔgɔ min ye pétition kɛ pour que ka élection wele ka na Mali kɔnɔ an de y'a sigi ka baara kɛ pour que ka sɔrɔsiw dɛmɛ o baara tɛmɛnen kɔ o kɔfɛ an nana tɔn Mali keleya sigi ka pétition kɛ pour que faransi ka taa ka bɔ an ka dugukolo kan bon SAGI de bɔra o kɔnɔ munna SAGI nana Segu karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan pour que ka ala wele kɛ faransi min b'an fɛ k'a taga bɔ an da la parce que an b'a dɔn faransi ye mɔgɔ min ye sitani de don quoi n'i k'i b'a gɛn ka b'i fɛ yen tant que i bolo dalen fɛn ka bɔ i tɛ se k'o kɛ quoi bon o de y'a to an wulila an mɔgɔ dama an karamɔgɔ dama mɔgɔ ba saba nin kɔ an ye dugawu ta waati bɛɛ faransi ka ani faransi ka allié bɛɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'a ta ye baliko ye an ka dɔn mais mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'o tɛ se ka Mali dafiri an kɛ m'o de ma bon bi ni an b'o o kɛlɛ dɔ ka nin ni mɔgɔ asuna fila min o kuma in initié ka o cɛtigiya komi lafiya bɛ ka taa dɔɔni an ka jamana kɔnɔ an ka ɲini fɛn fana ye ko an b'o sɔrɔsiw dɛmɛ an kan ka y'o kɛnɛ kan k'o mɔgɔw fo k'u barikada u ye baara ɲuman min kɛ nin ye quoi parce que an filɛ lafiya min na bi an ka sɔrɔsiw de wulila k'u jɔ kɛnɛ kan ka Mali libéré o de y'a to lafiya bɛ ka na fagali tɛ ka kɛ tuguni ani fagali bɛ ka kɛ dɔɔni. Donc ni a fɔra ko an b'o jamana mɔgɔ minnu nana kɛ sababu ye k'o jamana lakana ye k'an k'u dɛmɛ quoi an b'a ɲini Maliden bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ nin ko in na 40 de fɔra mais ni Segula ani miliyɔn caman na k'a bila ninnu ka waganden kɔnɔ i ye baara ɲuman de kɛ parce que ɲumankɛla ni mɔgɔ min ɲuman kɛ e mɔgɔ min wuli k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ an kan k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ e de baraji ka bɔ ale baraji ye quoi. Donc minnu ye baara initié u bɛna barajiba de sɔrɔ nin ko in na o tuma an bɛ dugawu k'u ye ala k'olu lakana yarabi ma u ka laɲini ye fɛn min ye ala k'a sabati k'a d'u ma anw fana min bɔra Segu ka na nin kɛnɛ in kan yan nɔ yarabi ma ala ka anw bɛɛ sabati a baara kɔnɔna la k'an sabati an ka baara kɛ baara in fana ala ka barika don an na ala k'an ne fana bɔ a baara la ala k'a ka hɛrɛ baara ye i b'a ka muso sɔrɔ so o kɔnɔna na ne bɛ kuma laban kɛ mɔgɔ min o ye Sigi Mɛnta ye ale bɛ Segu k'a fɔ k'a ta don parce que ale de ye tɔn ninnu kelen labɛn sigi komi n y'a fɔ cogo min na quoi a bɛ se wala salamu alaikum. Waalaikum salam. Voilà, il est à Segu Makoro, il est parti Segu. An b'u fo yelen kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo sisan an bɛna lisi dayɛlɛ kunnafonidilaw an bɛna mɔgɔ duuru fɔlɔ ta mɔgɔ duuru gɛlɛ an bɛn'olu ta voilà oui i tɔgɔ Fuseni Tarawele i ka organe
Le pays. Et toi? Mamadou Diara. Quand même, comment dit fondatrice ou Fanama? Famille fondatrice, moi. Bismillah. Salam alaikum. Amé Befo, association Mobile Delefo, pour Hakilina Maina. Comment maintenant, Amé a été une belle sabu kuma la sela b'an bolo mun kan an ka kumaw lase nka an fana tɛ se k'an sigi kɛnɛ in kan ni an ma bɔ k'an ka foli kɛ minnu ye hakilina ɲuman in sɔrɔ ka nin baara in kɛ sabu jamana in mago bɛ ninnu dɔrɔn de la nin kɛwale ɲumanw ni de kan ka caya hakilina ɲumanw ta k'a yira jamana kɔnɔdenw na a lawaleyaw a ma lawaleyaw a jiraw la a ka ca ala fɛ don n'a nataw la mɔgɔw k'a faamuya nin baara min don baara ɲɔgɔn tɛ baara ɲɔgɔn yɛrɛ tɛ yen an bɛ k'a fɔ fana an bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ an bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ an bɛ k'an yɛrɛw de dɛmɛ fɔlɔ sabu olu protégeren don ka tɛmɛ an kan mɛ i y'a ye olu bɛ taa u ka denbaya sɔrɔ u muso n'u denw don ka t'u ni di o bɛ k'anw de kama n'olu tɛ yen alors an kɔni an exposeren don fɛn bɛɛ bɛ se k'an sɔrɔ. Donc an bɛ ka an yɛrɛ dɛmɛ nin kɛnɛ in an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ min hakilina sɔrɔ jamakulu min hakilina sɔrɔ ka nin kɛnɛ in sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulubali n'a ka jama bɛɛ lajɛlen vraiment an b'aw fo dan tɛ foli min na parce que jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ bi dingɛ dunba don dɛ nka Ala barika la an ye bɔli daminɛ aw ka fɔ don sigi kɔ tɛ yen dɛ an kɔni an bɛ taasa de ni Ala sɔnna a b'a bila u kun na. Vraiment duwawu b'aw kɔ an ka duwawu b'aw ye su fara tile kan wa aw kana siran foyi ɲɛ Ala yɛrɛ ta kɔfɛ wa foyi tɛ Ala yɛrɛ kɔ donc maliyɛn bɛɛ k'i ŋaniya kɛ kelen ye an ka doni tulu n'a ɲɔgɔn caman kɔnɔ a ka ca Ala fɛ jamana in an bɛ bɔ ko bɔcogo ɲuman sabu an bɛ waati min na bi a bɛna fɔ sɛba ni sɛfa de bɛ dɔw b'a la sisan a kan ka sɛfan ci k'a yan dɔw b'a la a kan ka mara n'a marala a bɛ kɔgɔ a bɛ caya donc minnu ko k'a mara n'i ye sɛfan bila n'a sɔrɔla dɔrɔn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɛ minnu b'a ci nɔfɛ sisan anw t'o jamaw la n'a fɔ Kulubali b'a ti n'a ye min ye an ka sɛ mara sɛfan bila a tɔrɔ o tɔrɔ tɛ taa gɛlɛya kɔni an bɛ kuma mun an bɛ fɛn bɛɛ mun kurantigɛw b'a la fɛn bɛɛ b'a la an b'a bɛɛ kɛ sabu mɔgɔw de bɛ kuma kɔnɔ olu b'u ni bi anw bɛ lafiya la yan donc n bɛ bɔ kuma la kuma ka gɛlɛn n bɛ dugawu kɛ aw ye vraiment Ala k'an bɛn ni ɲɔgɔn caman ma. Merci beaucoup Aïtikele Fakou. Ni tun ye Bamakɔ tutigɛbagaw ye an b'u fo sabula hakilina ɲuman min talen filɛ nin ye association sigida yɛlɛ du Mali ale ni PS MPS fasoden ka ɲɛsin an ka bolomasiri tabaw ma jango Mali a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ni Ala sɔnna ma maliden bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ nin na an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye Mamadou Diara kunnafonidilaw kuma b'aw bolo sisan i tɔgɔ Amadou Amadou comment an tɛ k'a mɛn citoyen radio citoyen Bakini min kumana sisan o tɔgɔ filan i tɔgɔ Amadou ok oui qui d'autre oui Ara ok mɔgɔ laban an bɛna mɔgɔ duuru fɔlɔ min ta d'accord an bɛ se k'a daminɛ ni nin l'appétit vient en mangeant Fuseni Tarawele micro Fuseni Tarawele i b'i tɔgɔ ni jamu ani ka kunnafoni di so i b'o fɔ. Fuseni Tarawele an bɛ kunnafoni di kɛ kɔrɔ
Bimali. D'abord, il est pas il est très non, il a dit appelé ma remplacer on répond les questions au fur et à mesure. Hein? On recense? On recense, ok. Mamadou Diarra. Bien. Mamadou Diarra, mais le pays africain quotidien, comme le premier intervenant l'a dit, avait vraiment une initiative pour vraiment l'initiative sanitaire. Je crois que Sida est une association à politique. Je crois qu'elle a aussi fait beaucoup de choses. Mais dans le thème choisi, la partie qui m'intéresse le plus et qui m'étonne, c'est de voir l'organisation d'instructions nationales pour réaffirmer la souveraineté politique. Et c'est cette partie que je n'ai pas compris parce que SIDA est une association à politique. Et je me demande pourquoi cette partie. Voilà, donc c'est la première question. Est-ce que ça veut dire que dorénavant SIDA sera une association politique? Ou bien c'est juste une manière pour aussi préparer le terrain pour les militaires qui sont au pouvoir? Et je ne comprends pas trop. Ça c'est la première question. Deuxième question, je voudrais aussi connaître les sources de financement, des travaux que vous allez réaliser, les sources de financement, qui sont vos bailleurs, parce qu'on sait que ce n'est pas vraiment les petits travaux. Le temps aussi prévu pour la réalisation des travaux. Et à partir d'aujourd'hui, est-ce que cela va changer de cap ou de vision avec la liaison qu'elle vient de faire avec le mouvement MPS? Merci beaucoup. Merci, M. Diarra. Amadou, Radio Citoyen. Radio Citoyen. Nga foli bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la organisateur ka hakilina tali la ka se jamana faama ma ni jamanadenw ma. Ne ka ɲininkali n'o ye la préoccupation ye fila ye a fɔlɔ o bɛ tali kɛ dɛmɛ kan dɛmɛ min bɛ ta ka finitigilakaw sɛgɛrɛ bari an b'a mɛn kuma caman ko ka dɛmɛw ta ka finitigilakaw sɛgɛrɛ mais est ce que dɛmɛ kudakuda an bɛ se ka to ta wa sala projet dɔ b'aw bolo k'a lase finitigilakaw ka musow ma o bɛ se ka kɛ badabada ye tuma caman u cɛw bɛ u cɛ kɛ u furu kɛ ka dɔnniw ye o projet labɛn bɛ bɔ bolo wa sala i n'a fɔ a kɛlen ka projet nin y'a ta ka lase tɔgɔda muso ma cogo min na comme Fatou Diop b'a fɔ cogo min na ko aider quelqu'un c'est l'aider à ne plus avoir besoin de vous sinon c'est le contraire de l'assistissement. L'autonomie et l'aide ne garantit pas l'autonomie en une personne. Question fɔlɔ o ye dɛmɛ projet b'u bolo ka lase finitigilakaw ka muso ma. Filanan bɔra ka projet baw minnu fɔ k'u bɛna kɛ Mali commune bɛɛ lajɛlen na sala o ye terrain ninnu bɛɛ lajɛlen expliqué wa nin waleya ninnu bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ kofɔli ma parce que an b'a dɔn yɔrɔ caman bɛ yen o tɛ sɛbɛn ka sɛnɛ u bɛ ka u ka dugu la ka taa yɔrɔ wɛrɛ o projet sala c'est bien expliqué avant d'entamer c'est ça mes deux questions. Merci beaucoup. Merci à Radio Citoyen. À la civile. Hein? Merci. Et je te remercie soulever ma croix au fait que nous avons la alors nous sommes au pays au Dafa au Bas Yalma Tereba Bolo nous sommes au Tafa pour que hakilina kala waliyawa parce que c'est quand même un nasa musaka ke an be wakati mina musaka ko beba no a tobami a fla ni conférence de presse bon fait aw bien action grec donc posée pour que aw ka laɲini a sabati bɔra kuma la. Merci de Sylvain. Voilà, cher ami l'ensemble des membres du président. Il est qui n'a pas demandé a se ka minnu jaabi n'ala yan'a ma tila yan ma yɔrɔ la ɲininkali wɛrɛ sɔrɔ ka kɛ ngɔ la.
aw bɛ ni ce tuguni Fuseni Tarawele bi Mali i ka kunpa ni o ye k'a fɔ an bɛna conférence de presse in kɔfɛ yalima an bɛna mun kɛ a bɛ se ka to jamanadenw hakili la cogoya min na document projet de bɛ an bolo bawo i b'a fɔ bi a bɛ se ka kɛ sini dɔ bɛ ɲinɛ a kɔ i b'a dɔn i bɛ fɛn dɔ fɔ yan bi kalo 2 b'a sɔrɔ a ma se Mali fan dɔw la o ye an ka jamana yɛrɛ walankata cogo ye ani a kunnafoni di cogo ye o de kosɔn an y'a kuntagala janya i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ b'a mɛn bi dɔrɔn sini o bɛ kɛ a datugu don ye o de kama document in kɔnɔ an da ma don o yɔrɔ bɛɛ la mais an y'a laɲini yani kalo 6 in ka laban Mali duguba 14 ka sen don yen u ko min ma ko meeting ka taa meeting kɛ ka ɲɛfɔli kɛ nin ta ɲɔgɔnnaw ka kɛ o la yaasa kunnafoni a bɛ se ka cɛri cogoya na maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka damakanya la bawo n'i ye jɛkulu ninnu ka taabolo lajɛ jɛkulu ninnu si ka baara sigilen tɛ faaba kɔnɔna la a dabɔlen don jamana tomu 4 ani jamana kɔkanna na n t'a dɔn ni i ka ni jaabi ɲana i bolo Mamadou Jara depuis il faut mi kamanaga la souveraineté politique mais a manka i kamanaga parce que niveau politique bidron bela jelen hakili bita parti politique la politique ye fere de an ko bi anga yerema koronya am se ka fo bi de asigine ama ka ferew ke yerema koronya in bi se ka to ambulu chuga mina ani abse ka jidi Kongo to tɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ nataba tɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ jitɔ tɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya fɔ an bolo bi o de dira an ma o min dilen filɛ nin ye an ma an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ an kana siri maa si la tuguni n'an ka togodaw ni an ka sigidaw yiriwa bɛ olu kɔnɔ cogoya min na ayiwa ko o taara jamana fan bɛɛ lajɛlen na a ka ca Ala fɛ i b'a ye an bɛ jɔnya bolo min na an bɛ bɔ o kɔnɔ da sera ma yan k'a fɔ bi tɛ kabi kunun ko sigida yele a bɛ ka wale minnu kɛ a bɛ ka wale minnu kɛ a bɛ ka wale minnu kɛ ni tɛmɛtɔ ye da la ka se da ma i ma ɲinina don sinon i tɛmɛna da min na o ye da dɔ ye jɛkulu ka ca lagosili tɛ nka bɛɛ ni i taamaɲɔgɔn don bawo taamaɲɔgɔn ko de bɛ mɔgɔ sɛgɛn jɛkulu n'aw kunbilenna ma kɛ kelen dɔrɔn a bɛ kɛ fɛn balankolon ye sigida ka wale de yera kabi kunun ko fo ka se bi ma yaasa o baara tɔ o bɛ ɲa bolo cogoya min na an ko an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan mouvement MPS de ye sigida yelen ka laɲini kɛ a fɛ wa a jɛra ni a ye bawo a ko ni fasoko don olu ti to kɔ fasoko la o ye souveraineté politique min bɛ fɔ la parti politique ko tɛ ka fɛɛrɛw ba ma yɛlɛma yaasa yiriwa a bɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o politique de ko don sinon parti politique ko tɛ ni n bɛ misali ta entre parenthèse parti ye 300 de ni parti kelen kelen bɛɛ tun ye nakɔ foro dɔ bɔ bi k'a fɔ k'a sɛbɛnnen b'a ka parti tan mɔgɔ minnu bɛ o nakɔ kɔnɔ bi élection na olu tun tɛ kɛlɛbagaw nɔfɛ donc o ye ka o yɔrɔ fɔ jama Amadou citoyen étude de terrain tiɲɛ don a kan k'i kamana gan Mali fan dɔw ye fara ye Mali fan dɔw ye bɔgɔmugu ye Mali fan dɔw ye fala ye nka maa ti nin koba sugu kɛ ten k'a sɔrɔ i ma étude de faisabilité kɛ an ni cakɛda dɔ de ye an sera cakɛda dɔ de ma ka a ɲininka cakɛda min bɛ yen nɔ ni i ka dɔn a ka lamunumunu sera Mali fan bɛɛ lajɛlen ma
a ye Mali dugukolo étudier. Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen mètre 50 i bɛ ji sɔrɔ ka forage bɔ n'a ye, mais Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa fo mètre 200 ka sɔrɔ i ma ji sɔrɔ. O de kosɔn an m'a kɛ kɔlɔnko ye, an y'a kɛ forage de. Yɔrɔ min bɛ fɔ o ji kan ka sɔrɔ yɔrɔ min na, ji min ni a ti ban, ayiwa o entreprise in b'o ji de lase nakɔ sɛnɛlaw ma. Bassin ba 2 de bɛ nakɔ foro ninnu kɔnɔ, u bɛ ji ta n'a ye ka sɔrɔ k'u ka nakɔw sɔn n'a ye. Donc pour lui dire que o étude o kɛlen don. Ni président Kulibali bɛna min fara kan, n bɛ o fara kan. Yɔrɔ Sidibe, o jɔrɔ kana i minɛ k'a fɔ ko in a bɛ actualiser, o ye wajibi, a bɛ actualiser don o don. Anw ma foyi fara foyi kan nin ko in kɛlen kɔ fasoko kama ani fasodenw kama. Maa ɲɛ b'i bi la mais i t'i sini dɔn. I bɛ se ka guwanleli kɛ don min na i b'i pan o don de. Anw fɛnɛ an ye denbayatigiw de ye, dɔw de bɛ ka bɔ an na. Fɛɛrɛ dɔw b'an bolo bi nka minnu bɛ ka bɔ an na u bɛna se don min ma fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo. Donc sini ɲɛsigi de don. Kɔlɔn tɛ segin don kelen ka a ji sɔrɔ don kelen. An y'a laɲini, an bolo ma dalen tɛ foyi kan. Fɛntigi t'an na, fɛn tɛ an bolo, nka jamana ko de don. Baɲumankɛw bɛ yen, wariso ninnu yɛrɛ a dabɔlen don nin n'a ɲɔgɔnnaw de kama. Faso kama bi hali ni maa nana k'i bɛ a juru dɔn an na, an bɛ se k'an da sonya, an b'a fɔ ni commune 800 a bɛ bɛn i n'a fɔ dugu 3,000 de ma. Dugu 3,000 nakɔ foro ngana na neli kɛ nakɔ foro kelen. Voilà. Nakɔ foro kelen maa 100 de bɛ baara k'a kɔnɔ, muso 100. N'i y'o jateminɛ o bɛ t'i jɔ fo muso 2 millions ani kɔ. An ka nin hakilina in bɛ kɛ sababu ye olu bɛ se k'u bolo bamayɛlɛma. Musaka min kan ka don a da fɛ a bɛ komi dugu kelen o kelen 10 millions o bɛ t'i jɔ dugu 3,000 in na miliyari 30 la. A tɛ an bolo bi, a tɛ an bolo sini, nka hakilinaw de don k'a ta jamana maratigiw minnu mago bɛ jamana ka yiriwa ni jamana basigi la bi ka tila ka hakilina da yɛrɛ u la, an ka jɛ k'a kɛ. Maa 2 millions mana bi bolomayɛlɛma sɔrɔ dɔ bɔra gɛlɛya la. Baɲumankɛw fɛnɛ mana nin mɛn an bɛ an yɔrɔ fɔ, an ka QG filɛ nin ye b'a ko Jikɔrɔni ni golf la. I taara yen diɲɛ heure o heure i bɛ an sɔrɔ yen. Jan'an bɛ bɔ yan fɛnɛ an bɛ numéro di parce que dɔ bɛ se ka nin mɛn k'a to jamana kɔ kan, a ka d'a ye k'a ka faso dɛmɛ nka a t'a kɛ cogo dɔn, a t'an sɔrɔ cogo dɔn. An bɛ tila ka numéro an bɛ tila ka o fɛnɛ di. Jamana maratigiw ani jamanaden bɛɛ an ma jɔ maa si la, bɛɛ somɔgɔ dɔ bɛ ko dɔ la, donc bɛɛ ka hakilina lase i ka somɔgɔ dɔ ma, walima ni bailleur de fonds yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan a kana an n'a ka sigi an ka kuma, an ka laɲini 10 millions dugu kelen, dugu 3,000 miliyari 30, nka a bɛ kɛ sababu ye ka du 100 o dayirimɛ sɔrɔli o nɔgɔya min ti faaba kɔnɔna na ye. O bɛ lafiya min se dugu ma, o jaabi bi aw ni ne yɛrɛ bɛ bolo. Wassalamu alaikum. Voilà, M. Abdou Koulibaly, pour des compléments. Yalwa, ito Dawda Bouare. Iga kunnafoni ndi so. Dawda Bouare, Radio Patriote. Ito micro. Radio Patriote. Mohamed Cissé. Méga Tamashek. Méga Tamashek. Ok, Mohamed Cissé, Méga Tamashek. Wan Tamashek ou journée. Yacouba Traoré. Le focus. Voilà, moi je pense que Imabo, Anto Moumani Ningaliso, Ambao Klito Nuna. Voilà, merci. Et Dawda Bouare, un micro de Dawda Bouare. Dawda Bouare. Nous avons créé des boulot, sur la
an b'a fɔ a ka hakili to jamana in kɔnɔ n'u la ko bila la ko bɛɛ bɛ se ka bɛ se ka sɔrɔ o la n'an bɔra la fana ne de la ɲininkali kelen min bɛ ne bolo o de ye mali kɔnɔ yan projet baw de bɛ ta k'o da mɔgɔw bolo ka hakililabaw fɔ a kɔnɔ mais taalen ɲɛfɛ projet ninnu tɛ se ka sɔrɔ kosɛbɛ ni projet min minnu fana ka fɔ cogo min n'i ye musaka min fɔ ka taa a sɔrɔ n'a nataw kan est-ce que projet an bɛ se ka jigin ka fɔ nin tɛna ka projet dɔw ɲɔgɔnna ye wa n'a sɔrɔ a bɛ ka sira sɔrɔ ni hakilisigi min b'aw bolo k'o fɔ an ye walasa mɔgɔw ka se ka taa projet min na ka fɔ nin kɔni a bɛ taa ɲɛfɛ sigi kɔ tɛ. N'Ala sɔnna. Merci. Dawuda Bɔrɛ, Abudu Kulubali ale bɛ ko min na segin kɔ t'o la. Mohamed Cissé, Abdou Kulubali ko yalwa projet a tɛna kɛ projet tɔw ye wa? Mohamed Cissé kɔrɔfɔ b'i bolo. Maaf bila amarazim, mau bela di alhamdulillah. Mau tu sebenarnya dia Abdul Kulubali ko, masih dia Abdul Kulubali lo ni ada. Masih dia Abdul Kulubali lo kalau bina abi zaman dua ni kan asal lo kemar. Nasional hukum konan, mak kekayaan association. Est-ce mo mo be to godam ani mo be yoro biu kengere ba ko yoro la na so ki kama gana a ci da be a fenu na se ka ki kuluma da a wori ta yeno est-ce ko biu ba ko to godam ko be ko ya na ya so ko so na ko ba ko na ya so na gele ko to ko ni u wele wati ibu la so ba ka wori donc merci beaucoup, Mohamed Cissé. Yacouba Traoré. Yacouba Traoré, président de police. Voilà, merci aux sollicitateurs du projet. Moi, j'ai deux préoccupations. La première, vous m'écoutez? Oui, allez-y. La première, c'est une clarification. Vous avez dit d'envoyer pour 374-75. Oui. Est-ce que c'est d'envoyer du message pour des enfants ou bien il faut envoyer des enfants pour le bureau? Ça, c'est pour toute clarification. La deuxième préoccupation, vous avez demandé aux gens de vous envoyer de l'argent et que vous allez les donner à la main. Est-ce que vous avez des mesures de transparence pour garantir aux personnes qui vont vous envoyer que leur argent ne sera pas redirigé ailleurs? Merci beaucoup. Merci, Yacouba Traoré. Voilà, Monsieur le Président, je pense que c'était là quelques questions. 3 questions, voire 5 questions. Voilà. À vous le micro. An bɛ foli kurakuraya tuguni. Ɲininkali fɔlɔ, tiɲɛ don mɔgɔ kan ka siga Kulubalilaka la, a ka kan, nka fɛn o fɛn i t'a sɔrɔ misali la, o tɛ kɔrɔbɔ. Ko in a ma daminɛ bi. O b'a to an bɛ segin kɔ dɔɔni kɛ ka hakilinajigin kɛ. Ko in ma daminɛ bi. MPS ni jɛkulu min sigira tulo bɛ n kan na, a bɛ caman bɔ. An taara ka sigi fo jamana bulonba kɔnɔ CNT ka sigi a don membre 7 an n'olu de sigira ka nin hakili jagajaga bɔ. Mɔgɔ caman ye weleli kɛ. An da tɛna don tɔgɔ la, mais munna bolo sinna sigida yelen ma ko bɛɛ feere tigɛlen kɔ? E ma ya ni a tɛ gulɔ min, nka a ɲɔgɔnna gulɔso yirala tɛ, bologɔni bɛɛ feere tigɛlen b'i kɔ. Ne m'a don mɔgɔ si da ye min mana micro minɛ o b'a fɔ Abdou Kulubali walima sigida yelen. An nana jateminɛ 100 ans sigida yelen, c'est la seule association qui n'a pas bénéficié d'aide ni de l'aide ni de soutien.
Ça nous fait un mois. Allah est bien de ni sur 23h, en sur QG, 23h. N'en boire 22h, non, il s'est Sophie Moussobitisi. Parce qu'il en a un mois. Jamana Kama, Jamana Kungo. An bɛɛ bi jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn kan ye dɔ bɛ 1000 bɔ dɔ bɛ 2000 bɔ dɔ bɛ 500 bɔ nka i t'a sɔrɔ a se bɛ cɛ kelen ye k'a bɛɛ kɛ nka mun de don dɔ kana na dɔ kunna da ko don o don ne de bɛ to san an y'o bɛn ye o faamuna an y'o bɛn ye o de kosɔn sigida yelen sugandira jamana bɛ baara kɛ ni tɔgɔ dɔ de o ye jamana bɛɛ masakɛ bɛɛ ka laɲini ye devise min b'i ka jamana la i ka se ka baara kɛ n'a ye ko le Mali un peuple un but une foi. Vous croyez à rang dispersé an bɛ se ka jɛ ka kɛ but kelen ta an bɛ se ka kɛ ŋaniya kelen abada hali du kɔnɔ n'aw ma ɲa la a ti ɲa. Mali mɔgɔ min ye Mali devise dilan a tigi ye baara kɛ. Ah oui, faut du de kake un du. Non dati nya quoi. Faut ka jeli. Naw jona ko dutigi la doro ay dobi pak na ka teme kata. Nga dutigi do ita sura bita. Ne to ka fonga kuma lo. Cɛ ya bonya tɛ janya tɛ fɛntigi ya yɛrɛ tɛ. Non de ne bɛ nin ɲɛ fɛn bɛɛ la n ka bɔ a ye. Peut-être que fo n'a kɛra a nugala ka janta ye. N'o tɛ n b'a ɲɛ fɛn bɛɛ la. Donc cɛ ya bonya tɛ janya tɛ. Kunungo a bɛ fɔ i ma ko karisa bi a bɛ fɔ i ma ko karisa o ye tiɲɛ ye donc an y'o de ye Abdou Kulibali la parce que an sera fɛn dɔ fɔli o de kosɔn an ko ayiwa sigida yelen an fɛnɛ na an ni aw de bɛ jɛ san 10 forage tɛ ka mɔgɔw former safinɛ la o tɛ ka tila ka dɛmɛw kɛ komi journaliste caman yera o kɛnɛw kan. Donc ko yɛrɛ kun bɛ filɛ o faamuna parce que ni mi cogo dɔn journaliste dɔ kana kɛ i n'a fɔ sigida yelen ka jeli walima Abdou Kulibali ka jeli donc kɔrɔ de bɛ ko la Mali kɔnɔ MPS ka numéro 1704 o b'a yira k'a fɔ ja association ko daminɛna numéro 1 na fo ka taa se 1704 ma. Sani ka siga don k'a bɛ kɛ kumaba fɔ ye i tɛ hakilina yira a tigi la ko nin fɛnɛ fara i ta in kan nin ka waleya jɔnni tun bɛ da la don dɔ tɛmɛna k'a fɔ ko maliyɛn bi maliyɛn président dɔ bɛ se k'i jɔ k'i ɲɛ wara tubabu bilen na ko n t'i ka téléphone ta Assimi y'o kɛ Makɔrɔna yan mun b'a yira anw na ko Mali tɛ kɛ première puissance mondiale mun b'a yira anw na an ka sɔn an yɛrɛ ye wa o ti ɲa tant que on ne serait pas un peuple un but une foi. Mɔgɔ min ye tubabukan in dilan a ye koba de dilan ne ye diɲɛ devise bɛɛ lajɛ Mali ta ɲɔgɔnna t'a la donc ko nacogo de ye nin o bɛ sigana o bo yen an ye o yira k'a fɔ Mohamed Tamasek i kumana nin kɛnɛ kan Sise a diyara n ye parce que Mali ye nin ye siya caman taabolo caman jamu caman nka a bɛɛ maliyɛn de Bɛɛla ye maliyɛn Kadɔ ye maliyɛn Kulibaliw kɛra ye kuma tɛ maa tɔw ma cɛ kamalenden dabɔ dɛ donc de ce fait mɔgɔ tɔgɔ jugu bɛ min tiɲɛ ye i fa ni i jugu ta tiɲɛ ye i tɔgɔ ɲuman bɛ min ɲɛ ye i fa ni ba hali ka ni maa min a tɛ se ka ɲɛ ye donc sigida yelen u ta y'u ka ko ye o de y'a to MPS sɔnna ka kɛ u ka kɔrɔden ye an ka jɛ an ka taa ni ɲɔgɔn ye an y'o de fɔ a ye MPS bamu a k'a bolo fila la ɲɛnatigɛw bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan u b'o bamanankan kɔrɔ dɔn donc transfert point focal t'an bolo jamana fan si QG kelen pe de bɛ an bolo an y'a fɔ kuma kɔnɔ an tɛ maa si ci wa ni maa o maa taara maa o maa ko anw ye karisalakaw ka karisa ye wari di an ma an b'a kɛ tan a y'a fɔ k'an bɛɛ yaasa anw ka kunnawolo anw ka jɛya anw ka sutura an ka kisi
o de kosɔn an y'a kɛ tan n'o tɛ an kun bɛ se ka commission dɔ sigi u bɛ don du ni du nka Mali de la yan ciden bɛ kasi sama nɔfɛ donc a dabila maa si kana taa maa si ma k'a fɔ ko dɔrɔmɛ di yan n b'a ci nin ci in na i mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a ci 40 in na 3 74 75 in na ni musaka girin b'i bolo kana di maa si ma a b'i den ma walima a di somɔgɔ dɔ ma a ka taa bila ni numéro de compte min fɔra BMS la dɔ ma BMS minnu bɛ yen nɔ k'olu bɛ baara k'a kɔnɔ tiɲɛ don kabini ko in dayɛlɛla fo ka na s'an bɛ don min na komi bi maa ma dɔrɔmɛ 2 bɔ a la wa maa yɛrɛ tɛ se ka dɔrɔmɛ 2 bɔ a la bawo kulu hakɛ min bɛna fɔ pour que olu bolonɔ chèque yɛrɛ t'a la yɛrɛ e bɛ t'o ta cogo di nin y'anw ta ye a ye dɔ di yan o t'a sɔrɔ jama bɛnna de baara in ma daminɛ bi jama bɛnna de k'a fɔ ko nin baara in a bɛ kɛ tan maa si président t'o kɛ trésorier t'o kɛ secrétaire général tɛ se k'o kɛ o fɔ don n'i y'a ye yamaruya dira an ma o fɔ don fɛnɛ o de b'a to ayiwa a datugu don o de b'a to a bɛ dayɛlɛ a da bɛ yɛlɛ n'a dayɛlɛla o compte kelen tɛ se ka baara kɛ bilen fiyewu hali n'i ko k'i bɛ fɛn cɛ a kɔnɔ a tɛ jigin a kɔnɔ an bolo an y'o laɲini yaasa anw yɛrɛ bɛ se ka kisi an bɛ fɛ 44 a tɛ ci numéro la nin ye fɛɛrɛ de ye a bɛ se ka lasago cogoya min na a tɛ ci ko a warilama a bɛ na wari tɛ o crédit de don i b'a ci n'a ko banna tuma min na opérateur de b'a ba ma yɛlɛma k'a kɛ musaka ye k'a d'i ma olu fɛnɛ ye baara min kɛ olu b'o ta k'o bɔ a la ni e tɛ opérateur ye yɔrɔ e tɛ se k'o to SMS cir'e ma e tɛ se ka to o ba ma yɛlɛma k'a fɔ k'i b'o wari ta k'i b'o donc baara in a kɛra ni hakilisigi ye a kɛra ni jateminɛ ye hakili la ninnu de tun ye ɲininkali laban ko a tɛna kɛ projet ba minnu fɔra a ye yan da minnu y'o fɔ o daw olu tɛ nin jama in na yan ala kana an taw k'olu ɲɔgɔnnaw ye waati an bɛ segin an kɔ dɔɔni jamana ɲɛmɔgɔ ye décision ta tuma min na baɲumankɛ jɛkulu dɔw tun bɛ yen ko minnu ma ko ONG ko u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ minnu m'a faamu a digira caman na nka e k'a jateminɛ jɛkulu min tun bɛ anw fɛ yan ko an bɛ fɛɛrɛ kɛ yaasa du ka fa a bɛ sabati kɔngɔ bɛ ban Mali kɔnɔ ne ma dala ni mɔgɔ bɛ sali kɔnɔ yan min b'a ONG la dɔn u taalen n m'a dɔn k'a fɔ ni kɔngɔ juguyara wari bi ɲini an fantanw de tɔgɔ la nka minnu yɛrɛ bɛna ka a kuma fɔ a dɔw bi ɲini ka na papier da u kɔnɔ furu bonya kan ka se ka sɛbɛnni kɛ tabali ko kun banna ye an ye o bɛɛ de miiri k'a dɔn k'a fɔ olu ta ti ci jɛkulu sugu bɛɛ bi yan ni jɛkulu kelen kelen bɛɛ tun ye nin kɛ an bɛ don min na i komi bi hali k'a da ONG baden min gɛnna ko nin ONG dɔ talen dɔ ka fɛn k'a bolonɔ filɛ nin ye sigida in na n'a b'aw ka dugu la a t'anw ka dugu la ko ONG in k'u taara nka u ye ɲuman min kɛ a filɛ nin ye jamana kɔnɔ ni sigida in na nka motoni tun b'a ONG bɛ bolo dentew ni yamamatiw ayi duguw ni ɲɔgɔn cɛ u taalen an m'a ye an ka fɛn na hali bi anw bakɔrɔninw de bɛ so datu ɲini na najini musokɔrɔmuso bɛ min kɛ najini sɔrɔ cogo nɔfɛ ala ne b'a n'a fɔra ɲɛna makari ko dan don an miirila o de la duguba kɔnɔna in tɛ an bɛɛ bɔra yɔrɔ dɔ de la ka na an k'an kɔfilɛ so la n'i ye taara bi i faso la ka taa 20,000 di ni fɛrɛ ma kɛ 20,000 in dun cogo la u b'a don u b'o tile 2 kɛ kɔgɔji jɛgɛni bɛ b'u ka na la n'o 20,000 banna a banna u tila ka segin datu ma an ko an ka fɛrɛ kɛ togoda yɛrɛ k'a yɛrɛ ta baara in ti ɲa anw tɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɔra kɔsadani na ka dugutigiw k'u ka souveraineté d'u ma dugu o dugu bi a ma se hali ɲininkali la n'i donna a kɔnɔ k'a ka dɔgɔ i donna a kɔnɔ k'a ka bon i b'i tile dugutigi baara la bawo drapeau sigilen bɛ dugutigi bɛɛ ka so la dugutigi bɛ sigi ten ko parce que ko drapeau bɛ n ka so la conseiller minnu b'a bolo n ko dugutigi de ye dugu Asimi Goyita ye a ka premier conseiller o jɔn de ye Sogɛl donc gouvernement de ye conseiller nin bɛ se ka kɛ e ka dugu kɔnɔ cogo di k'e b'o di dugu nantankolo ma k'e b'o di dugu fugaro ma a bɛ di dugu muso kisɛw de ma minnu bɛ yen k'u sɔnna k'a fɔ ala ye k'a to ala ye ka furu dɔn ka kira dɔn ka denninw tɔgɔtɔ ka denninw muɲu
ni ka furu cɛ k'aw jɔ ni denbaya balo ye o muso cɛsirilenw ni ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ olu ye abada de si k'olu bɛ o kulonko la n'i y'i kulonkɛ la nin yɔrɔ min dir'i ma a bɛ minɛ k'a di ɲɔgɔnna muso wɛrɛ ma min bɛ se ka baara k'a kɔnɔ n ka cɛ ka jamana k'a ban donc ninnu de tun ye anw ka hakilinaw ye anw jigi ye min ye fɛn fila jamanaden bɛɛ jamana dugutigiw ani jamana ɲɛmɔgɔw nin ko in ti ɲa wa an ma da la ko dugutigi dɔ bɛ bere ta k'i jɔ ko aw ka nin projet k'a tɛ kɛ anw ka dugu in na yan nin ye olu bolo taare de ye bawo dugu o dugu ni gatigi kɛmɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka dunan diya o ye dugutigi bɛɛ ka fɛn ye ne hakili la dugutigiw bɛ sɔn ka min kelen bɛ min bolo u bɛ sɔn ka taa dafa 4 la bawo pour que ale muso 4 bɛɛ ka kɛnɛ dɔ sɔrɔ projet in donc o de ye ala sago aw bonya b'a la wasalamu alaikum. Merci. Voilà, je pense que M. Abdou Koulibaly voulait ajouter quelque chose. C'est bon? Est-ce qu'il y a d'autres intervenants? Malika? Non, si c'est... Oui. Merci si c'est la prochaine fois. Voilà, nous sommes association Sida du Mali, avec PMPS façonné, ou Tigari Nyogomaka, Hakina Baflata, Kama Jamana, Kademe, Django Absika Bonawala Togna. Voilà, Abdou Koulibaly, Antera Bala Koujorola, Nafro Kofo Kouchakmami, ni Mami Bolase. Voilà. Voilà. Ah ouais. Vous avez claqué à interviewer en fait. Ah ok, d'accord. Abdou peut interviewer en même temps. Voilà. Donc, voilà, venez pour l'interview. Abdou doit avoir le téléphone. Ok, à part le téléphone. Voilà, Abdou a l'interview là. Voilà. Ok, amène le baga bela gele fou. Mama se va kono ko kasia aminu ba se aminu bela kuma ga me aminu bela jaye afo ko sigira gele ami MPS ka dakilai on dron tate barba ko ka fo ya ko atuka so su de mele kam ka ga de mele donc on dron tate de malte bela gele de tay amena fereke ka manu be ne ba kan shamana de manan ko na baraka ka bola flaka bola pro ka bola kuma she ka bola pour que ben ska fa ga sida la portu da antu da la ba donc hakilai aw ni bela gele fe aka fara an ka surtout après pour dilam surtout aw ala ni aw fe sarak afra ta buru mais aka émission ay ni ko chani mala be ka be we afra yora ni kula donc hakilai ka taka bala bela gele ba jela muso dina ma won dina tabolo la ka bela gele na aka fara ka an ba ga gele pour que hakilai am saganya Burkina Faso ala mame Burkina Faso milliard $7 ani sabari fara ma ka duba so di chero do do saka sira asaka a dolbota milliard $7 ani sabari Burkina Faso ngonge ka duba so Burkina Faso ka tebe milliard $7 milliard ko ka ko la malaw na be ansura ABC andal ba fere amina ke ka al Burkina la donc ala sawa so le ko ya wele ko ka do ke ala ke bala ke ni mayi ñu koy ala ka ko tay ka ke mo ta di na bala gi ma am ci merci voilà l'interview voilà oui, allez-y. Pourquoi cette initiative? Ok. Tu te présentes? D'accord. Moi, je me nomme Abdou Koulibaly. Je suis le président de l'association Sida Yele en partenariat avec le MPS. Sida Yele est une association de développement qui demeure depuis 2013. L'an 2013, Sida Yele a été créé. Notre QG c'était à Kalangoro.
départ. Mais actuellement, le pays se trouve au Golfe. Sigida Yele est une association qui est là à aider, qu'on va présenter à l'ensemble de la population malienne ainsi qu'à l'autorité malienne. Donc c'est à eux de soutenir et c'est à la population aussi d'être à notre côté comme conseil afin que ces projets puissent être des projets de développement de prospérité pour le Mali. Ok, ni hakila nana ni takila kura an bolo mɔgɔ bɛ sigida yelen dɔn anw sigilen don nin de kama ka sigi ka hakili jagabɔ diɲɛ don o don an bɛ se ka projet jumɛn bila sen kan pour que jamana bɛ se ka taga ɲɛfɛ donc o kɔnɔ de la an ni association caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ muso ka kalandenw arabadonw alamisa jumanw anw de bɛ baara kɛ o de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sigida yelen donc kɔnɔna na an fɛ se mɔgɔw an n'u ka bɛnɲɔgɔn kɔnɔna na an ye nin hakilila ta k'a ye hakilila ɲuman don wa an b'a dɔn fɛnɛ an ka jamana b'u ka ne de la bi mɔgɔ caman a ka di mɔgɔ caman ye bi ka sɔrɔsiw dɛmɛ mais u t'a dɔn u bɛna tɛmɛ sira jumɛn fɛ k'u dɛmɛ misaliyala an ni sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ ka kuma na a ko dɔ bɔra diɲɛ ma ka na 400 de di ale ma chef d'état-major en même temps 400 dɔ sɔrɔsiw yɛrɛ dɛmɛ. Est ce que ni sera sira sunu mun b'a yira k'a bɛ se ka to a sigiyɔrɔ la k'a ka dɛmɛ lase est ce que a tun bɛ déplacer 400 ka bɔ jima ka na o transport yɛrɛ o ka ca 400 yɛrɛ donc o de hakilila y'a bila an ka se ka nin fɛn sigi sen kan ka murukuru dɔ ɲini MRTP fɛ pour que ko in a ka se ka diɲɛ kɔnɔ namara kalaya la an ni opérateur téléphone bɛ ka baara kɛ i ka Maltel numéro Orange numéro i bɛ se ka baara kɛ ni nin bɛɛ k'a ci nin numéro kuru la ni o ye 7 74 75 donc hakilila min y'a bila ka nin baara kɛ toujours an ka hakilila tɛ dɔwɛrɛ ye ka fara an ka faso kan k'an ka faso ɲɛmɔgɔ dɛmɛ toujours pour que jamana sɔrɔ ɲɔgɔn la an k'a dɔn ko jamana ɲɛmɔgɔ olu dɔrɔn tɛ se ka baara kɛ anw fɛnɛ i bɛ se ka i soli ka faso jɔ la ka sɔrɔ i tɛ ministre ye ka sɔrɔ i tɛ maire ye ka sɔrɔ i tɛ député donc pour que Malien bɛ ka o hakilila de ta o de kama an bɛ fara an ka jamana ɲɛmɔgɔ kan toujours ka o dɛmɛ u ka baara kɔnɔna na o de na bɛ hakilila de. Effectivement, an ka fɛn yɛrɛ basé don togodamuso de kan kosɛbɛ parce que n'i y'an ka formation jateminɛ n'i ye situlu jateminɛ burusi kɔnɔna na mɔgɔ b'a fɔ ko situlu nafa tun ye k'a kɛ bɔrɔlakaw ka fɛn dɔrɔn na k'a dun c'est pas ça an y'a yira u la ko situlu bɛ se ka kɛ fɛn damu 40 de sini sinɛ kelen mun bɛ se ka adamaden mɔgɔ ɲɛ donc o de y'a bila ka formation sigi togodamuso ye Mali kɔnɔ fo ka taa se hali Kidali fo Kidali hali Kidali sigira ka kuma. Donc, an ka dɛmɛ de bɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma kosɛbɛ parce que olu de ye jamana jɔ sen ye yanni Mali sɛnɛ de don nakɔ sɛnɛ de don donc raison pour laquelle an ka sumanfɛnw ni an ka yiridenw olu bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na n'a fɔ ko agroalimentaire ani safunɛ dilan ninnu an ye o de sigi ka o di an ka togodamuso ma pour que u bɛ se ka bɔ yɔrɔ la cogo min na donc ka se ka bɔ yiritigɛ la an ka tɔnkɔnɔ se ka yiriwa cogo min na charbon bɔ se ka dabila cogo min na parce que n'a ye lɔgɔ tigɛ charbon o tɛ baara de la. Donc, on est à une formation qui est chez la togodamuso. Mais il faut toujours, ni hakila mu tɛmɛ filɛ bi an ta tɛ mɔlɔ ni ta don mɛ segin a kan cɛkɔrɔba bɔra ka kuma fɔ yan an tɛna sɔrɔsi dɛmɛ nin baara la dɛ budget filanan in an ta tɛ dɛ mɔlɔ bɛɛ ni ta don k'a wele lase bɛɛ lajɛlen ma hakila in bɛɛ ni ta don bɛɛ ka fara an kan pour que hakila in a bɛ se ka kɛ tari cogo min na jamana bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ dingɛ kɔnɔ parce que an k'a bila kunna ko kɛlɛ a ma ban dɛ a b'an ko kɛlɛ in banna a ma ban dɛ kɛlɛ in an ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na u tɛ se k'o tɛ ɲina u tɛ se k'o tɛ ɲina donc i b'i ka kɛlɛ de préparé ni basigi bɛ waati an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ fo ala barika la basigi bɛ ka kunbɔ dɔɔni dɔɔni mais o kɔrɔ de ko an ka bolo jigin nin waati de an wuli kuma yɛrɛ de k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ. O de kɔrɔ an ma da association bɛɛ lajɛlen kuma bɔra k'a fɔ an pɛrɛn ka bɛɛ de kunbɛn n'i ka tila wele Mali tɔn in ma fɔ ko wɛrɛ dɛ i bɛ na an bɛ sigi ka kuma kɛ n'a ye hakɛ wɛrɛ b'i la an b'a fɔ ayiwa k'an bɛn mais ni jamana ko kɔrɔ don an pɛrɛn ka bɛɛ fara an kan pour que an ka se ka kɛ jɛkulu kelen ka Mali dɛmɛ.
I n'a fɔ jumɛn laɲini wɛrɛ tɛ yen laɲini dɔ fɔra ka ban aw kunnafonidilaw ni ko b'aw de bolo a ka kunnafoni cari dɔrɔn bɛɛ ka se k'a faamu kan bɛɛ la bɛɛ ka se k'a faamu ka i bolo dugu ka binani ci dɔrɔn an ka se k'a fara ka di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko yɛrɛ dɛ pour le moment o t'an ka projet kɔrɔ fɔlɔ ni bɔla kɛ voilà fɔlɔ o t'an ka projet kɔrɔ fɔlɔ an bɛ ka taa dɔɔnin Saya semua sebab. mais segu o jaabi dira ka ban bajilo jaabi do wari tɛ taa ka poche kɔnɔ a bɛ taa numéro kuru dɔ de kɔnɔ ni MRTP b'o gérer Orange b'a gérer Basel b'a gérer donc hali an yɛrɛ segu tɛ wari na tuguni yɛrɛ i y'a faamu n b'a fɔ o jaabi di ma